بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ناصر التلفزيون de baby autumbe André donc abison biko biko ni a siglen de bafo manza ah non biko ni adando et puis ada falendo hali fuglam bala depuis ala enda ne santani woro ne bi nyonga bide chien fulo ki fugla yipuna mo sebe bi nim ko do mo sebe don do make dati iwa sebe ah bon est-ce que hagli bal dominer fugla do ni bité est-ce que hagli bal ay nte fugla do ah voilà donc bide fulo ka fugla do koni ni sanje ka sa mo ayo voilà donc ayo jama ya me donc ne ko mo gere ni musuka kepin do dunga ka lajje dron ka bo mais ala la fugla te ka la parike ki sigi masayala non meta golo ni kadima ni afolo meta golo ni kadima bi ma fo masa André masa André ko jogo di bashi tanable ko lokiti ma ke maede mais loki ma abi imine chokonya yoro non c'est que je suis là ayo okmeni cha jaranya refa ayo tubarkalla et puis ala ajaya ala ba yoro yime asara yoro mine la fini de do to fini tere ala la fini yoro ba kan voilà anye akedro ga tamashen do ka singorma donge ka nyesi jamana ma namu an wati mina sisa able akaw sanga kan yere ayo ni mo yere sina kumpambulo u ba fe ki yede tellement que u ba fo ki yede yo do bu yele sa ka u ba fo ebi ko di photo chamba ayo bon ma fo bismillah o jaranye ambikum o jaranye bamano ko tokoti borola na kono konfete o chen emuna boro ke fendi fendi bi ka kono able Allahu akbar o fem mi ka kono abo to deta misala ba ko nyo boro tika boro sho boro kaba boro ku boro a fotele ouais o ba fika mu fo adamade ye ijugo de yable nam ni yabla adamade am bene kono nam mo wate fowre ijugo ko jugo inti ye nam o bina fo ban kono Allahu akbar meme boy kono o ibo de la walia adamade ye jugo de yelinte ka foko ne nyeba able sigilina ute ouais able fin de jugo kanyi ute ayo ga able be minke o able di nam ute odo adamade jugo de o de kan o ba foko boroba kono fen to godita ayo ça m'a fait gagner ga o bomon ko to ko boro langolon ti jo o chen able boro kolomangele o ale kolomangele nam fem ma kono o de wato abisika jo ya fam nam boro langolon te jo ko foti ke ganzan ni ko do kele ibda soro ni sababu do bala able ya fam nam adamade ni adamade tagalaje ibisika sangoro tani jogoye nam ibisika jigini jogoye ibisika ke bonya bisi daikani jogoye tanga bisi daikani jogoye abina wasisa femi be ibi keta o de bisika keso we ka adamade sangorota ka to mogo kiye nam o yi jole nga ni akera sisa ka foko eti fo ke esigile no te mogo bi yewa ati abina wasisa o boro langolonde mogo mente fenke nam mogo mi ti wuli ka joke abe anolati able o boro langolonde parce que fo ta kono ati fo ke mi wa yira mi ba to mogo kaye ayo ko ni ame boro langolon ti fenyo ko te fronto boro langolon ko fronto boro langolon matiso mune viele oye fronto boro langolon able o gazi do bo kono able kasa do bo kono farian do ba kono amana langolon chugo nam tisho taba kono wa fuka mfo mo wala mo imana de se kaketa korola chugo able ti de sa la pe ya fam nam idongo abeti nyobu kono alni korola kusebe nam alni desera peu nam ipta soroni ikaketa koro muye able kuma do itinya na beko kote o de kan wafuko borola ko fronto boro langolo ali sira boro ko matiso o abina wasisa ye ikaketa o ikabao abina wasisa eka ebe radio baramina
i b'a kɛ fo ka taa se sɛgɛlafiɲɛ bɔ ma naam si ka kɔrɔ nka est-ce que hali a bɛ seli 100 ma ou a bɛ dɛsɛ kuma la wa ayi abada o kuma bɛɛ ɲɛ bɔ i kɔnɔ wa ayi a bɛ ten de tabarakallah i mana kɔrɔ cogo o cogo i mana dɛsɛ cogo o cogo naam i bɛ se mun na olu ti ɲin'a bɛɛ kɔ awɔ tiɲɛ parce que ne hakili b'a la ko n'a ma kɔrɔ la cogo cogo a kaso da tɛ ba kɔrɔnin tɛmɛ sira ye o ye tiɲɛ bakɔrɔnin tɛ namakɔrɔ dadimitɔ dɔn dɛ ayiwa a fɔ mɔgɔw bɛɛ namakɔrɔ ye suruku ye awɔ namakɔrɔ ye suruku ye bamananw ko ten awɔ voilà ko suruku kɔrɔ la cogo o cogo a kaso da tɛ ba kɔrɔnin tɛmɛ sira ye o t'o tɛmɛ sira ye voilà sabula bakɔrɔnin t'a dɔn n'a bɛ se ko la n'a tɛ se ko la voilà bakɔrɔnin yɛrɛ t'a ɲini k'o dɔn a ba ti ɲini k'o dɔn ayiwa tubarikala i ma dɛsɛ cogo o cogo Ablaye n'i bɛ se mun na a kuma ka ca ayiwa bisimila bi ye araba ye naamu janvier kalo tile mugan n k'a fɔ tile 12 naamu san 2022 i ka tali bi di ka masaya golo la dɛ 22 fana bɛ kuma in na o an kun b'a fɛ ka 22 de bila yɔrɔ dɔ la a man ka bila yɔrɔ min na tubarikala ayiwa o don san 2022 tile 12 san 2022 i m'a ye fila cayara ne ni fila fana bɛ yan i bɛ yɛlɛ mun na fila cayara a fila cayara an bɛna fila fana fɔ o de yan an bɛna fila fɔ a ma caya ayiwa a cayara bisimila ayiwa i sɔrɔ faso ka fasiri i sɔrɔ a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan telefɔni nɛgɛjuru siraw an ka dugu kɔnɔna caman yɔrɔ caman bɛ yen i n'a fɔ sugu kɔnɔnaw o ko telefɔni ci ma nɔgɔ ye sabula ko réseau yɛrɛ tɛ sɔrɔ o ko damana de kɔni ko ni bɛ réseau tɛ awɔ ko booster fɛn dɔw b'u bolo ko booster ko olu ni minɛn minnu b'a la ka maaw sɔn nɛgɛjuru sira la nɛgɛjuru sira bɛ sɔrɔ minɛn minnu fɛ u tɛ taa ɲɔgɔn fɛ Ablaye ko booster b'a la ni ko minɛn ninnu fana kɔrɔlen don jateminɛ y'a jira k'a fɔ ko a b'o cogo la Samatasɛgɛw ni Tunisie kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi CAN kɛnɛ kan Ala nana ko nin ye giriman fila de kɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kulu kɔnɔ a fila bɛɛ ye Samatasɛgɛ o ni ye pan lɛgɛlɛgɛ sanfɛ bi awɔ nin kɔni ye sanfɛ kɛlɛ de ye sanfɛ kɛlɛ don sika t'o la kama ma fila ka ɲɔgɔn sɔrɔ tɛ sanfɛ kɛlɛ aigle de Carthage aigle du Mali sanfɛ kɛlɛ ye nin o ko lakɔlikaramɔgɔw ka baarabila sɔnsorili min kuma fɔra ko tiɲɛ don Ablaye u ko b'a kɛ fasoya denya kosɔn an b'o dun ye u y'a fɔ ten l'indépendant kɛn yɛrɛ ye ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Haut Conseil islamique du Mali olu kɔni y'a ɲini silamɛkɛ tɔnba awɔ ani cadre d'échange des partis politiques u y'a ɲini olu fila y'a ɲini CEDEAO mɔgɔw fɛ ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw Ablaye k'u ka sigikafɔ kɛ ko in na walasa ɲɔgɔn faamuya bɛ se ka na ko la min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Algérie jamana ko hakilila di ɲakiliw kan minnu taara CEDEAO ni UEMOA fɛ k'u kɔni y'a jira k'a fɔ ko u bɛ Mali senkɔrɔma don nka Ablaye nani ko u t'a fɛ camancɛ fanga in ka janya kojugu k'u b'a fɛ kalataw ka kɛ ɲinan san yɛrɛ de kɔnɔ Ablaye awɔ Algérie jamana b'a fɔ ko olu ŋaniya ye bamananw ko di ka di mɛ nka ɲaga b'a la o ye tiɲɛ bamananw ko ten awɔ ko di ka di dɛ mɛ ɲaga b'a la ɲaga b'a la n t'a dɔn u b'a fɛ mun fɔ Ablaye ko maa kɛ cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ filita bɛ sɔrɔ a la ayiwa awɔ fɛn bɛɛ tɛ kɛ ka mako ɲa a maa kɛ cogo o cogo ɲaga in ye filita de ye a faamuna awɔ min bɛ tali kɛ UEMOA jamanaw ko olu bɛ sɔn ka CFA wari miliyari 1000 ni kɔ u sɔn ka bonɛ o la Mali ɲakili hukumu kɔnɔna na wa ko a tilancɛ ko o kɔni u bɛ kumaniya Sénégal ma sɛgɛn y'an fila bɛ ta ye mais dɔ ta de kɛ girin dɔ ta ye o ye tiɲɛ info matin est-ce que information ɲuman b'a la bon ale fana kumalen don CEDEAO ka ɲakili ninnu kan ko Sénégal ni Côte d'Ivoire bɛ sɔn ka sɛgɛn kosɛbɛ sabula ko an ka makoɲaminɛ caman bɛ tɛmɛ ni jamana fila in de fɛ Ablaye Alpha Blondy ko ale kɔni y'a ɲini CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka f'u ka u bolo dɔw dusu la ka segin u kɔ Ousmane Sonko Sénégali fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ dɔ don ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko u bɛ Mali jamanadenw senkɔrɔma don nin waati gɛlɛn ninnu kɔnɔ Laginɛ fana y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko olu b'an senkɔrɔma don k'u ka da wɛrɛ yɛlɛlen don sanfɛ da ni dugumada walasa Mali bɛ se ka tɛmɛ ni a magoɲɛfɛnw ye cogo min na Ablaye Dan ayiwa l'indicateur de nouveau ale ye mun sɛbɛn ala sɛmɛntiya k'a fɔ Mali ɲakili ko
ko hukumu kono ko conseil de sécurité no jembela jeli ka client to mba bulu fara mi sen la kana nguma nam olu koni be mabbe akula kunungo ablandan o ka sementa fona ka fo sorobu sumo koni hakili sigi kuma chamandi nan jigi sigi kuma chama ka fo ko amago be femunu na ko lu koni na soro ko tuna dese jamana dewna u ya fo ka wele wo chogola jaka fo edam me ka jaka ke do nyonte o chen kulne la simi goita ko illa selimin ke o do sura alana ko akoni kara kuma munu mi mo hakili sigi ko daw yele si ka fo kama o nga ablanda ko ay kuma gelon fana fo tubarakallah o Guillaume Suru ko war jamana famansina ma tondo o ko nyemo dodo o ko ale ko na jira ka fo ko aka cede mi mina nek me mali ko dan o blara ko jaraay ko so jaraay tubarakallah ni doka bama sa doka natija o chen amake kele sa odo o mi refanam talike mali ni sira o jamano ye datuguli min kɛ ɲɔgɔn ye o ko a kɔrɔdɔw kɔni sera sanfɛ sira ko ma kaban sabula ko wase kana mali kɔnɔ a bila nana k'i minnu salo caman kɛ wa ko caman farala bi wari yɛrɛ fana kan ye les échos wili ne bɛna mali la sisan a fo i ka taa contourner i bɛ taa Mauritanie o i bɛ taa Algérie ma bɛ u taa Maroc wala i bɛ vol direct kɛ ka bɔ Maroc kana a bɛ gɛlɛya a kuma ka ca dɛ a kuma ka ca les échos ko di ko y'a sɛmɛntiya k'a fɔ jamanadenw y'u hakilila fɔ sidaw ka ɲakili ninnu kan maaw hakililaw kɔni tɛ kelen y'a ko siratigɛ la nka foroba la bɛɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko sidaw ka ɲakili ninnu ma bɛn maa ɲininganenw min bɛ tali kɛ o ɲakili kelen ninnu na docteur Tunkara ko ale ye hakili jagabɔ kuma dɔw fana fɔ Ali Tunkara a taabolow kan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ seko ni dɔnko siratigɛ la docteur Bazumana Traoré ni ale ye ONG Savama DCI ɲɛmɔgɔ ye conservation des manuscrits de Tombouctou ko an ka bolola sɛbɛnni ninnu kɔrɔlen ninnu ko olu sigini ka na ko kɔni ye jagoya ye tubarikala an b'a kuncɛ ka dalakɛɲini le républicain ye ayi dɔ b'a jukɔrɔ ka sɛmɛntiya k'a fɔ colonel Assimi Goïta ye laseli min kɛ a ko hali ni mali jamana kɔni nimisa ko don k'a ye k'a fɔ CEDEAO ɲakili dɔw ta minnu tɛ sariya kɔnɔ minnu tɛ a ka gafew yɛrɛ fana kɔnɔ minnu yɛrɛ fana bɛ bɔ adamadenya yɛrɛ hakili kadara kɔnɔ abla ye ko mali ka dayɛlɛlen don CEDEAO ye walasa min b'a to si k'a fɔ u bɛ se ka segin ka daminɛ ko kura cogo min na bɛnɲɔgɔnya ka sɔrɔ ko lakɔli karamɔgɔw fana y'u ka baarabila in sunsuru ka sababu kɛ jamana ka lahala jango ɲakili minnu tara ka an b'a dɔn yɛmɛ u ka kɛlɛkɛ ɲɔngiri de kuda yi dɔrɔn a banna le canard déchaîné ale n'a jaamu bɛ kuma an b'a kuncɛ n'o ye cɛ jɔnni jɔn jaa b'a kan fugulan bilenmanin ye jɔn ye bi ja ninnu ka ca dɛ ka ca fugulan bilenmanin kɔni ɲɛ b'a la kɔni tɔn ti kɔni ɲɔgɔn tolu fugulan bilenman ale bɔlen don Niger jamana ɲɛmɔgɔ de fɛ Ablaye naamu a kumalen don k'a fɔ ko kalo 18 kelen kɔ cɛmancɛ fanga la sɔrɔdasiw kelen kɔ k'o kɛ fanga la ko CEDEAO kan ka wuli sisan ka ko dɔ kɛ ka ɲakili kɛ an ɲɛ bɛ Mamadu Buhari fana na ale ye Nigeriya jamana ɲɛmɔgɔ ye ale kelen don Buhari ale kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko yala ko CEDEAO ta la ka teliya kojugu Mali ɲakili fɛ wa ko a ma fisa u ka waati wɛrɛ di waati wɛrɛ di sɔrɔdasiw ma wa yanni k'a to ɲakili ka kɛ ko an ɲɛ bɛ dɔ wɛrɛ fana bolo n'o Alassane fɛ Alassane Ouattara ko ale kɛlen don k'a fɔ ko diɲɛ jamana jumɛn kɔnɔ ko Mali sɔrɔdasiw b'a la k'u yɛrɛ lajɛ diɲɛ jumɛn kɔnɔ de k'u hakilila k'u bɛ min de ale kɛlen bɛ ka o sɛmɛntiya a ka kumaw la ka tila k'a fɔ tuguni k'u t'a la k'a to CEDEAO ka se ka o dɛmɛ ka ɲɛ an ɲɛ bɛ Gana jamana ɲɛmɔgɔ la ale kɔni ye ɲininkali kɛ Ablaye Diop la ko u b'a fɛ ka Ablaye Diop ka fɔ ka filɛ jumɛn de ye kalata ko taabolo la Ablaye Diop ko ale bɛ kuma dɔrɔn Alassane ko i daminɛ d'accord i daminɛ ko jɔn ye kuma d'i ma ayiwa
Et André, Seri Ibrahim Kanté, comme malheureusement votre matinée n'est pas pour Facebook Kanté, sinon on allait voir André. Ibrahim Kanté. Comme malheureusement, bonjour tonton Andan, il se trouve que la matinée n'est pas en direct sur Facebook, sinon on est curieux de voir André. C'est pas fini, hein? Maître Ngoibadi, prends la photo d'André, mets la date et affiche dans le studio. Ok, d'accord. Mais on ok, André, maintenant comment que le vous Mali jamana aya jamana baade aya leçon di mo mo jamana mu ya ka président bi e Mali ka président do kasol me ka kiri ko fe ka fa do kasola kaso ko fe ka abla ka ya fama o ya am Mali ba jamana de ma wala mo ke afoye ke afoye ka kiri ka do kasola ka fo ale ni mugu ci de kan ka fo bola ka ke ishi kasola ka tole ki bla tayi ga inina wa toke fo sa don mal dro musa trawle ayo ke ya donc faut mo ko do le 12 janvier 1999 aujourd'hui on est au 12 janvier 2020 il y a le verdict du procès économique de Moussa Traoré. Moussa Traoré, à Fourmousso Mariam Sissoko, à beau-frère, Doua Abraham Sissoko, Doua Abraham Sissoko, Di Ramos, Kiriko, Ulu Kanga Djoko Muguchula. Alpha Ko, Ante Muguchila, Mbabla ou Shikasola Folo. Kato Shikasola, Akonya Feruma, Aeta So, Aeta Sigi, Kasoni, Ani Kirini, Akake Auma Misali, Akake Toye Misali. O kɛra yan fo mɔgɔw k'o dɔn alors que Musa a ye coup d'état kɛ Modibo kan ka Modibo don kaso la san 11 Modibo ma kiiri Modibo ma jugé fo ka Modibo to kaso la ka sa mais o ma k'a la donc an jamana ni jamana tɛ kelen ye. O ye tiɲɛ a ye Musa ta k'a kiiri k'a kiiri siɲɛ 2 crime économique crime politique a 2 bɛ u kɔ Musa ka jo ka mugu ci a la. A flabe Alpha ko no muguti ciala amba yelma ka ke shi kasola Alpha ko hey ne tato ayo Musa bla ayo mun kalo kere misela kere nyemae anya jigi anya kiri anya kondane ka joira sisa ya to aka karma ya to ke obe misalie ni kere nyema abse ke misale to e o de kera Musa to le fo Musa yere tanyana atewa atete mu ya mine fo na tanyana ni ko malibina ma anga jamana kadiwo furku ni ambo nyozo me anye misali de ye anye jamana ye kodona jamana hakli jamana do wati na ke chogodo ni wati temena ambisigi anye fakele anye bakele fo mogo ka famu faso kote nyema ya kote faso kodo ni faso kodo akime ken hakli ye ni nyema sigi amba ko mogo hakli loti kene kuma chama voilà ga amana ke chogojo mal jamana am la nyogo soro donc ni misali ye ni procès économique akera le 12 janvier 99 Kirimago ko Musa na Fourmousso na beau-frère Aburenge ko sharia ko ayu joko muguci ala Alpha ko ayi woti keya tanke ne ko ni be ya muguti ci mala ya Alpha fana me fo akawo misala nyuma ko so ablay voilà sabula mo hakila ko Alpha e fon min ke beke Musa Traoré ko la ka be kujuguyi a beti kujuguyi Alpha kelen ko mutu kana ci musala ya Alpha kelen ko tala ka labla ka ta ka so ka kala ka bla ka jamana nyamgo kura minengo o ne akilla Alpha ma a beti ko jugu o anka ko fana jatimna hakli ka ko fana nyini ka nyedo o te Traoré jiti eni ka massa fini kambe